Almao auka do kibaru wati sera. Do kibaru min bena lase auma obalmake Gawsu Jallow Rasjal kabebi tenen donya ma janvier kalo klefla samba flani samwani saba. Ninye samba flani samwani saba fana jolenye. Hali o ma wati nimbo an tumbe samba flani samwani fladela. Nimba jira kafo dunia ni mami hakila kafo dunia teba. Walima kunche wati te dunia la hali ka dani san elema uma an kan ka miri ka tashi anka jamana chokoroba ni musokoroba wati mina ni ala ya ka latigaw ke o latiga min kera sabuye ka dunia dan o dunia mbedla wati mina adlala ni mamununye ne madala ka fo no matobe dukumakolo koka yani an fana ka bange an mununye dukumakolo sigibaw ye ma dow temena yana unkana wa an fana be fo dow ko wa dow fana be na fo anko. Ode kama ni sanelema watiw ni kanga ke miri wati de neni au bela jelembolo ni kanga ke tashide anga chokoroba do ya fanye akoniye bidew naje an bidew ke anga makrobaw outlete de an bidew koniye bidew laje wati o wati ibaye ube nisonja de la o nisonja yi selembe yoro labi fokuma dola niye usoro nisonja tlona erebe ala kale kafo ni nisonja yi nye do de farale ukanyanamaya wati ka ako ayi otede koni mae wati o wati soro akera do de farali shika wo akera ibe nyanamaya la dunia dugukolo minka do de farala o dugukolo ka nyanamaya ka wo amana ke mami nyanade ku femi ni fura tashide ani ala barkada ka ala walinymando kadaka mami shi dali masabolo kabini be bange domina anga ke o kana teme sambi shegin reka o sambi shegin de be ka banta ni doboro sambi shegina yala ka nisonjawa walma ka tashide nyini ngali jabi be neni au bela jelimbolo odla ambe ala deli sankura min dona ala ka ke here sanye ni sankura min jolen fle ala ka ke wasa sanye anka jamana be tonyo min kono anka jamana be bingani min kono ala mali deun ya nyini fe ka anka jamana lafia anka sordasiw krenkreniala munumbe koronfe munumbe jamana chamanche yanfanfe hali munumbe jamana ere dugubani dugumsen kono nunun bela jelen ka lakana anu ka bara keli la nyini nyuman kono an jamana deun di alama ngafo mauka don ala weleli ye tunyaye yala kan ka faun yere koa ay an mali deun kan ka dombi jamana in sugulalen do ni ko mununye ne nyaun ka wuli ka jo wati de nyaun ka chesiri wati de an kan ka fara an ka sordasiw de kan ma jugu ni jugu marfatiw tabolo jugu mana bange yoro malidenw kan ka magwende ke jona ka jamana lakanabaw la donia o nongoni befe mali tejo an kode munu nya ke mali ye kunu olu ye ko bela jelenke mali ma boshi olula an munu fana bembi anga ko beke mali ka nyeta an komaw olu kana soro an ye barake bara min ba to olu fana bena an ka bara to dafa wala sa jamana yi nase ka ke kuna wolo jamana yi dunia kono nga minye sahelemai ambo mi hukumu kono bi wati de serasa an jamana deun foka se do kibaru lamebawma an ka do fara wuli ka joni chesrika an ka do faranga daluyawka ka do faranga limaniyawka nyenamaya yi fori liko nyuma no kera be ala no nogo ya nye an ka chokoroba ni musokorobaw bi do kibaru afambaw bena boli kibaru ya minka Côte d'Ivoire sordasi mabina nini woro munu minelembe mali kono nonun ka kiri kera kabini alamusa desamuru kalo kle mugani kononton afori la desamuru kalo kle bisaba jamana ere chamanche kiri sobala au bena boa kalama bi kiri kunchele jabi jonjon jumon de boral au ka do kibaru bena nyafoli ke au yebi chorobani msorobaw ambalmo ka kenyeni sahelema hukumu kononai anka jamana kuntigi Assimi Goita ni nye ladala koye mali kono kabini mali ya ere soro ni tabolo i mawulide ni sangele mara jamana kuntigi be boli minke anka jamana furuba kibro ya charimbonda so ORTM ka kuma mali donfe ka nyafoli ke mali donye yala ambe wati mina inafo bi Colonel Assimi Goita ye dantigeli minke ka nyeshi mali donma ka kenyeni sankura ere noboli aye mundefo aumelanda do alabi ka nyafoli kala inshallah ambalmao weleli do de tunkera kirila anka jamana dine madobe ukama ko Imam Banjugu Traore o Banjugu Traore de tunwelela sigida duruna kobela ka kenyani jo sharia tigilama munumbe sigida duruna kiribona nunu nye nyangilita kalase Imam Banjugu Traore ma
kwa fura kwa kana ye misiri dɔ de la Bamakɔ yan furukufuruku de bɛ misiri nɔfɛ misiri selibaw ni an balimamuso dɔ bɛ talilaka don ninnu bɛ ɲɔgɔn sama min na jamana ɲɛmaaw tun ye ŋaniya ta kɛ ka misiri in datugu o misiri in datugulen min kɛra ko josariya tigilamaw ko Banjugu Tarawele bɛ ɲangi $2 kunkanfɛn hali n'a y'a sɔrɔ duguduguma ko wɛrɛw bɔra la maa caman de minɛra kiribon kelen kɔnɔ o minɛli min kɛra k'olu fana na $3 ni a kunkanfɛn sara aw ka bi do kibaruyaw bɛna kuma kan bi aw ye min kɛra sigida 5nan kobe la ka bɛn alamusa tɛmɛnen ma. An balimaw o siratigɛ de la san 2022 forilen n'an donna san 2023 la o ma taa ni ɲɛnajɛ minnu tɛ o ɲɛnajɛ in yɛrɛ bɛ kɛ don min na jamana in kɔnɔ yan an k'o de ma ko 31 décembre o 31 décembre kun ko kibaruya an ka diinɛ ɲɛmaaw ye laseli k'a la dɔw y'a jira k'a fɔ 31 kɛli k'a bɛ bɛn dɔw y'a jira k'a fɔ 31 kɛli k'a bɛ i n'a fɔ malidenw ye jow de sɔn sɛ minnu fagara ko sɛ ninnu fagakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka sitanɛ k'o ladumuni malidenw ɲɔgɔn sama min kɛra la ni waati tantanni ninnu kɔnɔna na a ye to lamɛnli la bi aw ka kibaruyaw kɛnɛ kan. nin de bɛna fara kibaruya caman kan kunnafoni minnu ye dugu labɔ bi kosɛbɛ ni y'aw ka do kibaru kunnafoni fanbaw ye foyi tɛ aw ma basigi muɲu k'aw ka do kibaru makɔnɔ bonya ni karama kɔnɔna na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw. ala ye koba. an balimaw an ka bi don kibaru a bɛ jujɔ ni kibaruya min ye aw b'a dɔn k'a fɔ Chad jamana ye Mali teri jamana ye minnu tun y'u ka sɔrɔdasiw yɛrɛw di ka na Mali dɛmɛ waati min na Bamaganci marifatigiw ye fɛlɛli wale ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ hali n'a y'a sɔrɔ ninnu nana kɔnɔnajɛlɛya ni danganiyaw de kɔfɛ teriya min bɛ u ni Mali cɛ sindiya min bɛ u ni Mali jamana cɛ waati nana gɛlɛya u bolo u ka sɔrɔdasiw kɔni fata cayara kosɛbɛ o kɛra sabu ye ninnu caman de seginna ka t'u fa jamana kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ Banbaganci marifatigiw kelen minnu bɛ Mali daminɛ la ninnu kelenw bɛ olu yɛrɛ fa jamana kan u ka sɔrɔdasi kɛlɛcɛ jolen minnu tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ninnu taara Chad jamana kan o Chad jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'aw hakili b'a la Idriss Déby o Idriss Déby min ni ale yɛrɛ ye ŋaniya siri kɛ ka taa kɛlɛdaga la Chad sɔrɔdasiw bɛ wulikajɔ min na jamana kumabɔli la a dalen a tulo kan k'a fɔ jugu marifatigiw sera soforokun na Idriss Déby ye taali min kɛ marifakisɛ de y'a sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jugu marifatigiw ka gɔlɛ dɔ ye o nana Idriss Déby de sɔrɔ o Idriss Déby de fatura a fatulen Chad jamana ɲɛmaaw nana ɲɔgɔn ye kɛ sangaw kɔfɛ ka Idriss Déby denkɛ o tɛ maa wɛrɛ ye Mahamad Idriss Déby k'o sukanti k'o kɛ Chad jamana kuntigi ye nin donni kelen tile ma nin bɛɛ na Chad jamanadenw caman ma hali ni a y'a sɔrɔ u ka jamana sigikan ani jamana yɛrɛ kalekan gafeba constitution tun y'a jira k'a fɔ ni jamanakuntigi ye nin kɔlɔlɔ sugu sɔrɔ a kan ka nɔnɔ bila cogo min na baaraw ma taa o sira fɛ a kɛra mankanba de ye Chad jamanadenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de senfɛ Chad jamanakuntigi Mahamad Idriss Déby k'a ye dantigɛli kɛ Cameroun jamana kunnafoni caribondaso kɛrɛnkɛrɛnnen de ka ɲininkaliw kɛnɛ kan Actu Cameroun a ko ale bɛ jɔyɔrɔ min na ko nin ye dakan jɔyɔrɔ de ale tun ma sigina ye don kelen k'a fɔ a bɛna kɛ Chad jamanakuntigi ye hali ni a y'a sɔrɔ jamanakuntigi don min ma ta kalata kɔnɔ a yɛrɛ wolofa faali min kɛra Banbaganci marifatigiw fɛ ale b'o jɔyɔrɔ de la ko min tun ye ale yɛrɛ fɛla ko ye kabini a ka denya waati o tun ye ka jɔyɔrɔ de sɔrɔ Chad kɔnɔ sɔrɔdasiw yɛrɛw ka jɔyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'u k'a ma ko chef d'état-major des armées ko nin de tun ye ale ka laɲini ye. An balimaw kiriba de tun bɛ Mali kɔnɔ dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 minnu bɛɛ bolola an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ aw b'a jɔna cogo min na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ninnu ka kiri baaraw de tun nɔ bɔra hakilijigi bolo ma aw b'a dɔn k'a fɔ kabini juillet kalo tile 10 an ka jamana pankoloji kɛnɛ kan ninnu de wulila Côte d'Ivoire jamana kan ka cun anw fɛ Mali kɔnɔ ni sɔrɔdasiw yɛrɛw ka kɛlɛkɛ minɛn girinw ye o kɛra sabu ye Mali jamana kantigiw ye wulikajɔw kɛ ka ɲɛɲinini kɛ o ɲɛɲinini de senfɛ a yera k'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 49 ninnu nanle min kɛra Mali kɔnɔ hali bi n'an b'a fɔ 46 ka d'a kan maa 3 ɲɔgɔn kɔni bilala ka bɔ nin maa kofɔlen ninnu na o ye musolakaw de ye maa 46 n'olu bɛ Bamakɔ yɛrɛ a gendarmew ka dagaba min bɛ Bamakɔ yan ka sabu kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na nin ko in bɛɛ lajɛlen de dira kiiri tigilamaw ani josariya matarafabaw ma
walasa olu ka se ka nɔbɔli kɛ ninnu yɛrɛ nana Mali kɔnɔ hakilina min na ani daluya minnu tun b'u bolo. O de senfɛ an ka jamana cɛmancɛ kiirisoba n'an ko a ma ko Cour d'appel de Bamako ale ka kiiri labɛnni ani kiiri laseli kɛnɛ min ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don a bɛ sigi san kɔnɔ a tɛ siɲɛ caman bɔ. An ko ale de ma ko Cour d'assises. Cour d'assises a bɛ tali kɛ maafalaw ka kiiri la, papali wale tigilamaw ka kiiri ani maa minnu bɛ yen ni olu ye wale kɛ wale min n'a ni fali walew man ja ɲɔgɔn na. O de ye Cour d'assises ye. O Cour d'assises de dayɛlɛnna anw fɛ Mali kɔnɔ ka nin sɔridasi maa 46 ninnu kiiri. O ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ kabini desanburu kalo tile 22 tɛmɛnen Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw tun y'a laɲini u ka jamana sɔridasiw tɔgɔla minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen ale ka wuli ka se Mali kɔnɔ a n'ale min kɛra anw ka jamana kɔnɔ. An ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsilen don jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre Abdoulaye Diop ye. A n'o ye ɲɔgɔn ye min kɛ a bɛ komi o ɲɔgɔn ye de bangena bɛnkan dɔw la. O bɛnkan min nanzarakan na n'u yɛrɛw y'a wele ko memorandum. O memorandum waati min na jamana fila in y'i bolo nɔ bila sɛbɛn na ko kunnafonidila dɔw ye ɲininkali kɛ Abdoulaye Diop la k'a ko nin ko min kɛra Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ko nin ye ko ye ko min n'a bɛ se ka bila minɛn kɔnɔ n'an ko a ma ko incident diplomatique. Côte d'Ivoire jamana sɔridasiw tɔgɔla minisiri ɲininkali ale ko Mali ni Côte d'Ivoire ka nin ɲɔgɔn sama in ko wele tɔgɔ wɛrɛ t'a la a bɛ fɔ min ma ko mésentente ɲɔgɔn faamuyabaliya ko de tun bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Nka ko o memorandum kɛra sabu de ye Côte d'Ivoire sɔridasiw ka danganiya sɔrɔ k'a fɔ u bɛna bila. Ni sabu kɛra Togo jamanakuntigi Faure Gnassingbé ale ka wulikajɔ a n'a ye dɛmɛ ni magoɲɛ minnu don Mali ma waati min na Mali jamana tun ɲangilen don farafinna tilebiyanfa jamanaw fɛ. Ko de senfɛ Faure Gnassingbé kɔni ma se Mali kɔnɔ nka min y'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye a y'o de bila ka na an ka jamana kɔnɔ ka na kuma Mali jamana ni Côte d'Ivoire jamana cɛ. O bɛnkan min n'o bolonɔ bilala a kɔni b'a jira k'a fɔ nin jamana sɔridasiw bɛna taa u fa jamana kan. U bɛ bɛrɛ min na an ka jamana lakanabaw bolo k'a bɛ komi fusiri bɛna k'o la. Malidenw aw b'a dɔn k'a fɔ josariya matarafabaw ni kiiri nɔbɔbaw ninnu fana ka baara ye baara min n'a ɲɛw ka misɛn kosɛbɛ. Jamanakuntigi Assimi Goïta waati min na jamana furancɛ fanga waati latɛmɛ fanga ni don latɛmɛ fanga ɲɛma tun ye ŋaniya ta ka nin kiiri bila josariya tigilamaw bolokɔrɔ yala maa bɛ ɲininkali kɛ ni a y'a sɔrɔ o josariya tigilamaw bɛ se ka nin kiirili bɔ a ma. Dɔw ko ayi a bɛ fɔ min ma ko l'indépendance de la justice ko kiiri yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ko b'a to Mali kiiri bɛ ninnu kiirilen kɔfɛ ni jamanakuntigi ye ŋaniya ta k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ mangotoli kɛ ka ɲɛsin nin sɔridasi maa 46 ma ko ale b'o kɛ. An ka jamana sariyaw de b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi bɛ maa bila ka bɔ kaso la maa min ka d'a ye. An ko de ma ko grâce présidentielle a bɛ komi président yɛrɛ lahɔrɔma o de ye grâce présidentielle ye. Malidenw ninnu kiirilen alamusa tɛmɛnen kiiri tigɛbaw ni josariya tigilamaw y'a jira k'a fɔ sɔridasi cɛ 46 minnu tun bɛ kiiri bon kɔnɔ ko sariya kɔni bɛ u ɲangi san 20 kaso ka da u yɛrɛw ka kɛwale kan a n'u ka laɲiniw tilenbaliya ko ninnu ɲangira Mali sariya fɛ. sefa wari miliyɔn 2 ɲɔgɔn ko ninnu kelen-kelenna bɛɛ de ko sara o ni san 20 kaso tɛ kelen ye. Kabini nin kuma de fɔlen Côte d'Ivoire jamanakuntigi yɛrɛ n'an ko a ma ko Alassane Dramane Ouattara ale bɔra ka dantigɛli kɛ min bɛ tali kɛ sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna na. Aw b'a dɔn k'a fɔ jamanakuntigiw bɛ laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ u ka jamanadenw ye. O de welela ko message à la nation. Alassane Dramane Ouattara kɔni y'a jira Côte d'Ivoire jamanadenw na k'u k'u hakiliw sigi ko ni Ala ma dɔwɛrɛ kɛ ko ale a tɛna janya bilen ko olu ka sɔridasi minnu bɛ Mali kɔnɔ k'u bɛna dugukolo hali o tɛ ko mɛnta ye bilen. Nin ye Alassane Dramane Ouattara ka kuma ye Côte d'Ivoire jamanadenw ye. Anw fɛ Mali kɔnɔ yan ka kɛɲɛ ni hali o san laban kunnafoniw ye walima o san daminɛ kunnafoniw ye an ka jamanakuntigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba
ani don latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta fana tun bɔra ka dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin malidenw ma. O dantigɛli ko a taara fo miniti 12 ɲɔgɔn na. A ye a jujɔ ni nanzarakan ye, a nana fori ni an ka jamana yɛrɛ todunkan ye. Colonel Assimi Goïta ye bɔli min kɛ ko maa caman de tun sigilen bɛ ka makɔnɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana sigibaw. Ko colonel Assimi Goïta ka dantigɛli n'a ka lase minnu kɛra décembre kalo tile 31 ka dugu jɛ janvier kalo tile fɔlɔ la, k'olu tun y'a bisigi k'a fɔ a da bɛna se Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 kunkanko kibaruya ko a bɛna kuma kan. Ko Assimi Goïta ye kuma daminɛ ni min ye, a fɔlɔ o ye an ka Mali sɔrɔdasiw bɛɛ wuli kajɔ ni dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ la, ko malidenw b'o ko seereya. Wa hali an ka jamana denw tun ye bɔli min kɛ salongo n'o bɛna janvier kalo tile 14 ma, ko ale Assimi Goïta b'a a jigiya k'a fɔ ni janvier kalo tile 14 ni nin kun bɔra a kan ka kɛ tasibila don de. Don min yɛrɛ ni malidenw y'a jira k'a fɔ olu bɛ se u yɛrɛw kɔrɔ, u tɛ jamana foyi ka jɔnya wale la, u tɛ jamana foyi ka burujali la bilen. Mali jamana kɛra a ta ye, ni maa min bɛ fɛ k'o mɛn i b'o mɛn. A ye nin kuma in de fɔ a ka kuma daminɛ kumaw la. Colonel Assimi Goïta nana kuma hali jamanadenw yɛrɛw ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana kɔnɔ bi, fo ka se jagofɛnw. Malidenw yɛrɛw bɛ jagofɛn minnu labaara n'an ko olu ma ko produit de première nécessité. Malidenw yɛrɛw ka balo tɛ taa fɛn minnu kɔ, mburu b'a la, malo fo ka se ɲɔ ma, taji, tulu, ninnu de ye fɛnw ye fɛn minnu ni hadamadenya tɛ se ka taa kɔ. K'u ka ninnu dajigɛ an ka duwafiyɛw la. Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ Mali gouvernement bɛ baara min na, o baara ninnu dogolen tɛ. Olu ye fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ ka caman de bɔ a la. Nka n'a fɔra halisa malidenw tɛ olu ka baaraw nafa jidi, k'o ye dabalibanko ye. A kɔni y'a kuncɛ ni min ye, o ye malidenw yɛrɛw ka ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn faamu ye ko jamana ko in na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛɛ de ye maliden kelen ye, an ka Mali jamana hami, an ka Mali jamana dɛmɛ a ka se ka a senda yɔrɔ ɲuman na. An balimaw, colonel Assimi Goïta ye kɔrɔfɔ min lase ka kɛɲɛ ni sanyɛlɛma hukumu kɔnɔna ye. An tɛ fara ɲɔgɔn ka bi do kibaru kɛnɛ kan an k'o lamɛn wa? Aw bɛna faamuyali k'a la. Yala colonel Assimi Goïta ye mun de fɔ? O kɔrɔfɔ ninnu dɔw filɛ. Sankura hukumu kɔnɔna la, a ka di ye ka foli bila Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma, Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔ kan, ani an baden farafinw minnu ye Mali jamana dɛmɛ a ka yɛrɛmayɔrɔya kɛlɛ la, a n'a ka ɲɛtaga kɛlɛ la. Sankura min jɔlen filɛ n'o ye san 2023 ye, an b'a ɲini Ala fɛ Ala kɛ basigi ye Mali jamana ma, lakana ye Mali jamana ma, ɲɛtaga ye Mali jamana ma, ani ka tila ka wele k'a bila Maliyɛn bɛɛ lajɛlen. An bɛɛ b'a dɔn Sankura ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la siraba kasaraw ka ca, k'a fɔ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'u bɛ sira kan u k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la. N'an bɛɛ jɛra ka siraba boli ka sariyaw bato, a ka ca Ala fɛ an bɛ kisi ka taga siraba kasara ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilakaw, olu minnu ye jamana sini ɲɛsigiw ye, k'a f'u ɲɛna nin transition ye nin y'olu ka transition ye. An somɔgɔw, an ka mɔgɔkɔrɔbaw, olu bɛ sɛgɛn fɛn na bi transition kɔnɔna la, n'o ye ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu, u k'a kɛ an sifilakaw de kama. Sabu min b'a to transition kɔnɔna la an ka sini ɲɛsigi a bɛ se ka sabati cogo min na. O tɛmɛnen fana kɔ ka folikan bila Maliyɛn bɛɛ lajɛlen, cɛ fara muso kan, sabula da kan san 2022 n'o mun tɛmɛnen ni gɛlɛya kun taara ɲɛsin Mali jamana ma, mais Ala ni Maliyɛnw ka faso kanu, u ka cɛsiri, u ka wuli ka jɔ, jamana kisira ka tanga kumasulu ma, jamana kisira ka tanga maloya ma. Ka tila ka folikan fana bila an ka finitigiw ye, olu bɛ wuli ka jɔ su ani tile ka Maliyɛnw lakana ka basigi na Mali jamana kɔnɔ, ka tasibila kɛ minnu ɲi tora la, Ala k'u dayɔrɔ sumaya, Ala ka yafu ma, ani minnu joginna Ala ka lafiya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. O tɛmɛnen kɔ, maa ye nin Maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛɛ ŋaniya ye Malikura ko min ye, n'o ye Malikura ye, ni basigi mina kɔnɔ, ni lakana mina kɔnɔ, ni dunkafa mina kɔnɔ, an bɛɛ kan jɛ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan, mun b'a to o Malikura o bɛ se ka sabati cogo min na. N dalen b'a la
jamana ɲɛmɔgɔ ye fɛɛrɛ damadɔni tigɛ o fɛɛrɛ an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan n'o fɛɛrɛ n'o ye ka an ka iziniw datugura k'olu dayɛlɛ ka kɛnɛyasow dilan ka kalansow dilan ka an ka sanu o iziniw k'olu dilan olu fɛɛrɛ n'olu bɛɛ sira sɔrɔ a ka ca Ala fɛ caman bɔ Mali gɛlɛya la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ yɛlɛma don i ka diɲɛnatigɛ taabolo la k'i b'i ka yɛrɛmahɔrɔnya kɛlɛ kɛ i b'i ka nafasɔrɔsira kɛlɛ kɛ a kɛra cogo o cogo a bɛ na ni gɛlɛya ye a bɛ na ni juguya ye bamanan ko k'i ka dɔn dɔ kɔlɔnse ka dɔn dɔ minɔgɔ kunbɛn an b'a ɲini maliyɛnw fɛ an ka muɲu nin waati damadɔni na mun b'a to Ala barikala san wɛrɛ o b'a sɔrɔ caman bɔra maliyɛnw gɛlɛya la o la an ka laɲini sabatira o tɛmɛnen kɔ n bɛ sɛmɛ bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen na hali bi Ala ka san yɛrɛ caya ka kɛnɛya sabati tigi kun bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kan Ala ka degen wuli ka bolo kan ka sɔrɔ sabati ka dun ka fa sabati. Balimaw an ka kunnafoni ɲinibaw ka don an ka duguba kɔnɔnaw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw yɛrɛw bɛ caw kɛ yɔrɔ minnu na ka taa ɲininkali k'u la hali ni a ji tɛna janya kosɛbɛ yala Mali jamana kiritigɛlaw ani jo sariya matarafabaw kɛlen bɛ ka Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 minnu kirila Mali kɔnɔ n'a jirala k'a fɔ a kelen-kelenna bɛɛ bɛ sefa wari miliyɔn 2 sara Mali jamana ye wa min ye san 20 kaso ye o bɛ di a kelen-kelenna ma musolaka 3 minnu bɔra nin ko in na ni olu taara Côte d'Ivoire jamana kan ko a tun ɲininen bɛ ninnu kana kiri la u nabaliya min kɛra jo sariya tigilamaw y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni bɛ u si kaso de kɛ n'an ko a ma ko prison à perpétuité wa ko a bɛ ɲini nin musolaka 3 fɛ ko a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka sefa wari miliyɔn 10 sara an ka jamana ye an ka ɲiningalikɛlaw n'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw jiginna Bamakɔ na maradugu kɔnɔ ka ɲiningali lase Mali jamana sigibaw ma u ye ɲɛfɔli kɛ yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn wa malidenw u ye min kɛ a condamnation ni a ɲɛna donc a tɔ kɔfɛ olu président hali sisan négociation bɛ se ka ko tɔ dilan hali sisan i m'a fɔ ma mais u ye min kɛ u ye Mali sariya boɲɛ u ye maliyɛnden boɲɛ et nous on est fiers c'est-à-dire que ni 20 ans ni dodo n'u b'a kɛ Mali la yan u k'a kɛ ni min de do u k'a kɛ nous on est fiers de ça et on est d'accord avec ça. Bon u ɲangi togo ɲana a ga kan ta yɛrɛ de n'o bila togo t'u la aw bɛna wali jamana kan togo di ka sɔrɔ sugu ma dɔn o bɛ se ka kɛ togo di. n'a ma ɲɛ u tun ye fiɲɛ bɔ da d'u ma k'u ka taa comme muso do ɲɛ ka da u ka denbaya u ka segin ka na jugement la maintenant c'est comme si olu le m'u ka part respecter n'u tun seginna ka na jugement la donc ni min fana tun b'o kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ justice tun bɛ se ka tolérance wɛrɛ kɛ mais de fait que olu ma segin ka na donc i na kɛr'u la ka fiɲɛ bɔ da u ka taa denbaya lajɛ u ma se ka segin ka na donc justice fana y'a bila yɔrɔ min na ne kɔni hakili la a bɛ ta olu ka damada ma Asimi ninnu bɛ se ka yafa u ma muso ninnu ka côté la parce que jamana ko de do. Bon sariya y'a tɛmɛ cogo min o ye ne yɛrɛ hakilina ye ne a yafar'u ma o bɛ bɛn sabati ka fɔ o bɛ bɛn sabati mais Abidjan kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Mali la don n'o tɛ Mali tɛna mɔgɔ si bila k'a ka taa Abidjan cili kama Mali tɛna o kɛ depuis an ni Abidjan bɛ sigili la depuis Fofoyi tile fo ka n'a bila bi la mankan ma don an ni Abidjan cɛ. An balimaw nin tun ye malidenw ye an ka ɲiningali kɛbaw taara ka taa minnu ɲininka u hakilina la u ka ɲiningali nana se kunnafonidila ma min n'an ko a ma ko Abdul Yang a tun ye ɲɛfɔli kɛ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 46 minnu kirila Mali kɔnɔ ni kiri u ɲangi san 20 kaso ani sefa wari miliyɔn 2 ko ninnu ko sara nka min ye musolakaw ye minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a jirala k'a fɔ ninnu bɛ u si kaso de kɛ ani sefa wari miliyɔn 10 u bɛ u sara Mali jamana ye Abdul Yang ɲininkara kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasiribondaso Joliba TV kunnafoni dilaw fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ ni an ka jamana kiritigɛlaw ni jo sariya matarafabaw ye kiri min kɛ. Non, de toute façon jamana bɛɛ bɛ kuma n'i ka hakilina de ye. Il y a pas de décision flattée minnu nature tɛ kelen ye. Ni ko in daminɛ jusqu'à ka sa banni ma décision fɛn fɛn taara a bɛɛ décision politique de ye. C'est vrai, État facilité caman bɛ État ye. État bɛ se ka justice masqué don, a bɛ se ka policier masqué don, a bɛ se ka diinɛ mɔgɔya masqué don, ka agir État ka intérêt kama. Donc parfois l'État agit et u b'a fɔ ko non justice de agira.
Donc, il y a tout ça qu'il faut prendre en compte, quoi. Bon, je crois que réclusion, je crois que Yéné reçoit là-bas Mikaïka plateau quand. Tu viens sans mogan de filles fana. Parce que chef d'accusation Mounoumbe Kafo, nous est Kafo, ni Marfa, guerre qu'un Marfa ni fait un territoire quand. Ani ukumbe feka dankari jamana basigila. Ani kuma chama, ni eni mbe fara nyonga. Moko kelen kunka na tige chance soro e sans mogan kasode. Voilà, sinon chi kaso ibo deke. Donc je crois que munu sema saba munu mana a fora ko lutaye shi kasoe mo chama maseka family ke ko numen umena kuye kele ou jugera wala kele ne kama mais pourquoi dota bicha ka dota to c'est vrai nous numbla la adamadean de kama ko taka kaso mais au crote ko justice klala ka barala convocation chiroma Ukana procès là, elles ont refusé de venir. Ouma Songana pour procès là. Donc au de Faralaka. C'est-à-dire tant qu'il y a un femme ko jugement de dos. Et tu sais qu'il faut une femme. Je serai que état ou devenu on attend. Donc les juges quand même sont là pour être là. Mais les juges sont là pour être là, mais ils savent que affaire il contour chité c'est gagner na boni droit. Là, politique à faire de l'eau. Donc, c'est comme je te l'ai dit, Mouroumounoumana, Ouadon, Ounanao, Manao, Min décider l'endo, quoi. Voilà. Donc, le fait que Oloufana Tachara, donc, Juji Fana, il faudra que Oulou ka jajo le techojo. Kuma dola ni mo façon no donation no afta sega timeru ko fe ka wo chi quoi ali ma bokala mo ki mangame ki be quoi. Voilà. Donc moi je pense que il va faire il va famille ka faut justice côté droit côté état ou de nyona. Donc où on intaro ka kara de be juju sur l'indana kan abana. C'est pourquoi affaire sous juge chamante son Ibolo doit croire. Voilà, parce que droit jugement côté politique côté dos, donc Yamana ou bébé mina au débeke. Donc sinon jugement côté. Donc 20 ans de prison au Djago, tout est Djago parce que Mali autorité où nous ni c'est vrai en réalité ou nanana tu comme nana tu pas de dos. Scandale de dos, Yamana chité soama. Et donc c'est pourquoi jugement na ou qu'on sait que la guerre chocochila ou la guerre liée qu'à Irak à forme le gouvernement est fin fort à Békaloï. Donc condamnation ou mana ben fola choco justice ka ou condamné ou Djago. Donc après Saria be Yamaru dit président aka gracita peut-être discours à la nation na dab songa sia kuma peut-être neka famuna ninkoye ko bané ambe dugaw de ke alaka ankisa nyonama. Donc ufana bu hakli tu era la décision parce que Alassane mamie atena manganchi la atna nya kumikoro ni rien mais na yu teketa corner la wati ha wa donc ko ko juka ha ko ni ko hakli tu era la ambalmaw kabini sibiri temene décembre kalo kle bisbani kele Sami fori la samba flani sa mugani fla anka jamana marabolo nyamogoba dr Shogel Kokala Maiga kwani ajenyon chama le bora Mali kono kukunda Brazil jamanaka o masro dore fe Brazil yere jamana kuntigi ale sukantili min kera Brazil jamana deun fe kasigi jamana nyamogoyala anko ale mako Luis Inácio Lula da Silva sigile min tumbe sena Brazil jamanaka ko Dr. Shogel Kokala Maigani jamaba de bora en fer atale Brazil jamanaka kwaye aka ladala tama douke minkera sabuye ka wuli ka joni dabaliw ni ferew tige kasi malide munu sigilembe Brazil jamanaka ani malika lasigiden krenkrene mimbe Brazil jamana reka nanko amako Ibrahima Diallo Shogel Kokala Maigani ale sigira golea mimbe malide unka Brazil ani Brazil yere chela
bɛɲɔgɔnya baara minnu b'a ni ɲɔgɔn cɛ coopération Mali Brésil o bɛ lahala min na u da donn'o la k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ko min ye Mali yɛrɛ jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ministre ye Abdoulaye Diop ko ale fana y'a jira k'a fɔ anw ka jamana kan ka wuli kajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛ de tigɛ walasa Lula da Silva min ni ale sugantilen filɛ Brésil jamanadenw fɛ ani Mali ka se ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o baara dɔw tun jujɔna waati tɛmɛnenw na wa a y'a ɲini Brésil jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye Brésil yɛrɛ gouvernement ye k'a ka dugukolo kɛrɛnkɛrɛnnen di malidenw ma Brésil n'o bɛna kɛ Maison du Mali dans le cadre dans la réciprocité ko n'o kɛra o b'a to Mali jamana kantigiw mana taa Brésil jamana kan u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bɛɲɔgɔnya min b'u ni Brésil cɛ o bɛɲɔgɔnya in a bɛna kɛ yelifɛn ye wa a tɛna kɛ dalakuma dama ye ko l'hôtelba min bɛ yen n'an ko a ma ko l'hôtel Windsor a ko anw ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔba dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga jiginna nin yɔrɔ de la a n'a ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o o ye Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli minisiri ye fo ka se an ka jamana yɛrɛ ɲɛta sabatili a kɛra an ka dugukolo sira fɛ Brésil ye sɛnɛkɛ jamanaba ye ministre du développement rural ani jamana furancɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta ale ka conseillère diplomatique madame Traoré Binta ko ale fana tun bɛ nin kɛnɛ la ani an ka jamana wasaden nɔnabilabaw olu fana ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli sariya gafew ɲɛnabɔli ma olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen fana tun bɛ taama la wa ko hali Algérie jamana sariya tabon n'o yɛrɛw ka parlement ye o ɲɛmɔgɔba ko ale fana bisimilara ni kɛnɛ kan an ka jamana cidenw fɛ fo ka se République du Kiban o fana jamana kuntigi ka danga ko nin fana ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ye ɲɔgɔn ye Brésil l'hôtel min bɛ yen n'an k'a ma ko l'hôtel Windsor nin donni kelen tile ma sibiri n'o bɛnna décembre kalo tile 31 ma ko nin don in forila ni hakili jagabɔ baro de ye hakili jagabɔ baro min n'a tun bɛ ka kɛ Brésil jamana kan Brésil jamana dugu min bɛ yen n'an k'a ma ko Sao Paulo o visio conférence min sigira ko a kɛra sababu ye Mali jamanadenw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye Mali jamanaden minnu bɛ Brésil kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen tɛ se ka na duguw ka jan ɲɔgɔn na ko ninnu ni dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ni jamana ɲɛmɔgɔw ka lasigiden minnu tun bɛ Brésil jamana kan u ni Malidenw kumana Sao Paulo visio conférence la ko n'i ye an ka jamanadenw yɛrɛw ka degun n'u ka magwɛnw lajɛ Brésil jamana kan k'a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ de la min bɛ u ka sɛbɛnfurakow kofɔ l'acquisition des documents administratifs ko nin gwɛlɛyaba de bɛ Malidenw na Brésil jamana kan fo ka se jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔw ye dalu ni fɛɛrɛw ni magwɛn minnu kɛ ka sɛbɛnfura kura bila anw ka jamana kɔnɔ min bɛ tali kɛ jamanaden yɛrɛ ka jamanadenya a tɛ taa lɔbɛ minnu kɔ o sɛbɛnfura min n'an ko a ma ko nouvelle carte d'identité biométrique ko nin gwɛlɛya bɛ Malidenw na Brésil kɔnɔ min ye consul du Mali à Sao Paulo ko b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko ka Mali ka lasigidenso kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Sao Paulo jamana kan ko nin bɛɛ de kɔfɛ Mali ka lasigiden min bɛ Brésil jamana kan ani an ka jamana minisiri min ka koɲɛ ɲɛsilen don jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop fo ka se CNT yɛrɛ ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bilala ka taa kɛnɛ kan n'olu ka baara ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli sariya gafew tali ma Commission des affaires étrangères du Conseil national de la transition ko ale fana nana ɲɛfɔli kɛ nin kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun minnu bɛ yen o degun ka se ka taa ba la ko nin bɛɛ de kɔfɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ale min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔba ye bi kabini furancɛ fanga in tako filanan o jujɔna anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko ale ye kuma ta a ko k'a bɛ foli lase Mali wasabulonw ma wasaden nɔnabilabaw ma u ye wulikajɔ min kɛ ka jamaba wuli ka na Brésil jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Brésil jamanakuntigi kalata min kɛra n'a sugantira tuguni jamanadenw fɛ n'o ye président Lula ye ko ale b'a faamu k'a fɔ nin bɛ don minɛn de kɔnɔ minɛn min n'o bɛ tali kɛ bolodiɲɔgɔnma baaraw ani Brésil yɛrɛ cɛfɔ ni kanbɛn min bɛ ani ɲɔgɔn cɛ ko dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ma tila kuma la ko n'ale tun nana Brésil kɔnɔ ka kɔ don k'a ma jamanakuntigi furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba donnatɛmɛ fanga ni waati latɛmɛ fanga o ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta ka ci lase ko ale tun bɛna kɛ fitiriwale ko n'i y'a ye ale dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga ni Malidenw ye ɲɔgɔn ye
ka barosigi kɛ ka malidenw ka gwɛlɛya dɔ ko ale dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ŋaniya tɛ ko nin ŋaniya in taara colonel Asimi Goita de fɛ kabini waati min na ale bɛ bɔ Bamakɔ ko ci gɛlɛn min don n'a da o ye n'a cunna Brésil jamana kan a ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ an ka jamanaden minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na u ka degun an'u ka laɲiniw k'a k'o fara ɲɔgɔn kan ka na n'o ye Mali kɔnɔ a ko ale dalen don a la k'a fɔ faamuyali kɛra ninnu ka kuma la ko n'Ala ye don nataw jira na ninnu ka degun k'a bɛna ta ba la Mali jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba n'a ka cakɛ bondaso tigilamaw fɛ an ye nin bɔ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔba a ka cayɔrɔ kunnafoni cari bondaso o tigilamaw yɔrɔ la. An balimaw an ka kunnafoni fasirili bondaso min bɛ bɔlɔlɔ kan n'an ko a ma ko Malijet y'a jira k'a fɔ maajugu dɔw bɛ Bamakɔ n'a maraw kɔnɔ an bɛ waati min na i n'a fɔ bi ko desanburu kalo tile 21 san 2022 n'o bɛna araba tɛmɛnen ma a y'a jira k'a fɔ maa dɔw de minɛra commissaire principal Bakari Kulibali min ye an ka jamana lakana bon kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ hippodrome kɔnɔ Bamakɔ yan k'ale ye bolo da maajuguba 4 kan o maajuguba 4 ninnu tun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka maaw soɲa ka bin maaw kan hali ka hadamaden to a ka taama la ka dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ ka se k'a ka se mina la an k'o de ma ko enlèvement séquestration et viol ko ninnu binna an ka jamana baarakɛden dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sokɔnɔ baarakɛlaw n'u bɛ wele nanzarakan na ko servante nin maajugu minnu minɛra hippodrome polisiw yɛrɛw ka daga min congonen bɛ n'a ɲɛmɔgɔba ye Bakari Kulibali commissaire principal Bakari Kulibali ye ko baarakɛden min n'u binna o ka patron n'o ye Jeff ye k'ale de taara ka taa dama kasi ni polisiso kofɔlen na polisiw ka daga kofɔlen na hippodrome kɔnɔ ko maa damadɔw bɛ yen olu ka sigida na laminiw na ko ninnu ye ale ka baarakɛden de sɔɲa ka biya kan walima ka se k'a ka hakɛw tiɲa ko nin kɛra desanburu kalo tile 19 ka don desanburu kalo tile 20 san 2022 surafanatɔw dunnen kɔfɛ ko damakasi kɛba min taara polisiw yɛrɛw ka daga la n'o ye Jeff ye k'a y'a jira k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu k'u bɛ taa maa 3 ɲɔgɔnna cɛlakaw ko muso 1 b'a la ko muso min b'a la u b'o de bila ka taa maaw ka baarakɛdenw nɔfɛ du kɔnɔ ko ninnu de taara ale ka du kɔnɔ ka taa ale ka baarakɛden labɔ fanga la baarakɛden min si bɛ san 16 la nin kɛra hippodrome na desanburu kalo tile 19 ka se desanburu kalo tile 20 ma ko ka taa n'a ye yɔrɔ la n'o bɛ kulu sanfɛ Bamakɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ ngo min yɔrɔ dɔn o ye kulu sanfɛ sigida dɔ ye u taara n'a ye ka t'u mago ɲala nin baarakɛden kofɔlen min tɔɲɔna k'a ka patron yɛrɛ n'o ye Jeff ye ko a bɛ minɛ waati min na ka bɔ du kɔnɔ a kɛra ale ɲɛna a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa a kana bɔ ko Jeff b'a sama maajugu bɛ baarakɛden in sama ko waati min na ale tun bɛ muruti farida la k'a fɔ ale ka baarakɛden kɔni tɛ taa ko maa dɔ de yera ka bolokuru dɔ de kɛ ale da la fo ka ɲin 2 kari ka bɔ a da ko kabini nin kɛlen ale y'a lase polisiw yɛrɛw ka daga min bɛ hippodrome kɔnɔ commissaire principal Bakari Kulibali n'a ka baarakɛlaw ninnu ye sɛgɛsɛgɛli de dayɛlɛ o sɛgɛsɛgɛli de senfɛ ko bolo nana da nin maa kofɔlenw kan nka yanni bolo ka da u kan k'u ye waati jan de kɛ ka ninnu ɲini a ko nin ɲinini de senfɛ an ka jamana lakanabaw ka ɲinini bon min fana bɛ yen an k'o de ma ko brigade de recherche o brigade de recherche fana ladɔnniyalen o ɲɛmɔgɔba fana ye lieutenant Isa Kuma ye fo ka se a n'a baaraɲɔgɔnw ma ninnu de faralen filɛ nin hippodrome yɛrɛ lakanabaw kan bolodiɲɔgɔnma baara kɔnɔ ka ɲininiw nɔbɔ ko ɲinini de kɛra sabu ye nin maajugu kofɔlen ninnu minnu bɛ bi maaw kan kɛnɛkanda yɛrɛ la ko ninnu maa 2 ɲɔgɔn minɛra ninnu minɛlen hali maa kofɔlen min bɛ n'u binna kan n'o ye baarakɛden min kofɔra ko ale fana nana ye u minɛlen lakanabaw fɛ k'a ɲininaw fɛ u kana ni baarakɛden kofɔlen ye k'u nana n'a ye o de senfɛ ninnu yɛrɛ nɔbɔra ka taa fo polisiw yɛrɛw ka dagaba kɔnɔ ko maa 4 ɲɔgɔn de minɛra ka ninnu don kaso la kunnafonidila y'a jira k'a fɔ maa minnu minɛra maa 3 olu ye cɛlakaw ye maa 1 ye muso ye ninnu bɛɛ de datugura hippodrome yɛrɛ polisiso la min ye maa 5nan ye k'o bolila fo ka se bi ma sɛgɛsɛgɛliw ni dabaliw ni fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ lakanabaw fɛ ka se k'o nɔbɔ
amma nani munun kɔni bɛ bolola ko nunu bilala ka taa jamana jo sariya matarafaba ni jamana sariya nɔbɔba n'an ko a ma ko procureur ale ɲɛkɔrɔ nka min ye maa kelen min kɔni bɛ bolila bi ɲininiw ni dabali ni fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen de bɛ ka tigɛ walasa ale ka se ka nɔbɔ polisiw yɛrɛw tɔgɔla kunnafoni labɛnni ni kunnafoni fasirili cakɛ bonda min congolen don u yɛrɛw ka kibaruyaw ganseli la an ko ma ko cellule de communication de la police nationale CCPN ale ko nin baara ɲuman ni nin fasoden ɲumanya baara min kɛra commissaire principal Bakari Kulibali fɛ n'ale yɛrɛ ye commissariat de police de l'hippodrome n'a maraw ɲɛmɔgɔya kalifalen b'ale la ko foli de kan ka k'a ye wa foli min kan ka k'a ye ko hali nin ma kofɔlen don nataw la k'olu b'a ɲini ko jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ka d'a ma ko n'i y'a ye bolo kɛra nin ma jugu ninnu na bi n'u bɛ jo sariya tigilamaw ɲɛkɔrɔ ko nin ma taa jamanadenw yɛrɛw ka dɛmɛ n'u ka magwɛnw kɔ ko Mali jamanadenw kɛra sabu ye ka an ka lakanabaw kibaruya nin baara cɛjugu ni nin baara kunta ninnu sɛgɛsɛgɛli la o de senfɛ Mali polisilakaw kɔni b'a ɲini jamanadenw fɛ hali min tɛ nin ye aw mana ko mɛn min bɛ bɔ maajugu yɔrɔ la mantɔɲɔnaw hali damatɛmɛwale tigilamaw yɔrɔ la ka lase Mali jamanadenw ma ko malidenw kɔni kana siga k'olu ladɔnniya o yɔrɔnin bɛɛ Mali jamana lakanabaw ko k'olu dalen don a la k'a fɔ waati de sera maa minnu tun bɛ siran kunungo ka kɛɲɛ ni lakanabaliya ye o tun ye jamanadenw de ye ko fo yɛlɛma de ka kɛ maajuguw de kan ka siran jamanadenw ka lafiya ko baara min n'o nɔbɔlen bɛ olu fɛ Mali dugumisɛn ni dugubaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ni malidenw sɔnna ka bolodiɲɔgɔnma baaraw caya u ni jamana lakanabaw cɛ k'a ka ca Ala fɛ maajugu minnu b'an tu la o maajugu ninnu olu bɛna nɔbɔ walasa maaw ka se ka lafiya u ka jamana sigili la. An balimaw min ye an ka jamana sanu bɔyɔrɔw ye a jirala k'a fɔ o sanu bɔyɔrɔ dɔw bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ k'a bɛ i n'a fɔ ninnu mago bɛ nafolotigiw de la ka se ka nin sanu bɔyɔrɔ ninnu labaara nin kunnafoni de lasera an ka jamana kunnafoni caribondaso républicain fɛ a ko jateminɛw bɔra kan k'a fɔ jamana sanu bɔyɔrɔw caman de bɛ yen ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ sanu bɛ nin yɔrɔ kofɔlenw na nka min ye sanubɔ minɛnw ye ani a tɛ taa dɛmɛ ni sɔrɔ min kɔ k'o de dɔgɔyalen do bi ko ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli k'u jɔ ka nafolo bɔ sanu yɛrɛ bɔli tɛ taa minɛn minnu kɔ ani fɛɛrɛ ni dabali tigɛli minnu kɔ ko Mali bolo bɛna bɔ sanuba de la ko sanu caman de bɛ Mali kɔnɔ minnu bɔli a tɛ foyi ma kɔnɔ ni kasabi tɛ walima baaraminɛnw ko wele de bɛ bila Mali jamana yɛrɛ ma an k'o de ma ko l'État ko ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma wuli kajɔ kɛ k'u sen don sanuko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu bɔbaliya k'a bɛ kɛ sabu ye ka maa kɛmɛ caman de ka baara bɔjɔ a bɛ fɔ min ma ko faute de financement kasabi ko kɛra sabu ye ko ni sanubɔyɔrɔ caman de bɛ anw ka jamana kɔnɔ minnu bɛ ka sa dɔɔni dɔɔni o dogolen tɛ mɔgɔ la a ko n'i ye misali ta Mindor de Yatela ko an bɛ san damadɔ dɔrɔn de kɔnɔ o Mindor de Yatela kuma tɛ fɔ bilen anw fɛ Mali kɔnɔ min ye sanubɔyɔrɔ minnu bɛ Morila ani Sajola fo ka se Kumana Tabakɔtɔ ko don nataw la hali a tɛmɛ bilen ko nin sanubɔyɔrɔw kɔni bɛɛ de bɛna datugu ni jamana ɲɛmaw ma wuli ka dɛmɛ ni magwɛnw don malidenw ma sanu ka se ka bɔ an ka jamana ka walasa a ka jamana nafa ka jamanadenw caman de nafa ko an ka misali ta min ye Mindor de Morila n'i ye Morila sanubɔyɔrɔ lajɛ ko kɔni tɔgɔ tɛ fɔ bilen ka d'a kan k'a bɛ waatinin bɔ olu ka sanubɔyɔrɔ ɲɛmɔgɔya tun bɛ kulu min bolo o de ye Fairfinch ko kabini ninnu donna u fa jamana kan ko sanubɔyɔrɔ mun bɛ Morila ko a bilalen don a yɛrɛ ye wa hali mɔgɔ tɛ k'a lakana ko a tolen bɛ baarakɛlaw yɛrɛ damaw de bolo baarakɛla minnu tun talen bɛ baara la cakɛbondasoba de fɛ ko cakɛbonda maaw talen min kɛra ko a kɛra sabu ye an ka jamana sanu kɔni tɛ ka se ka bɔ ko ni sanu ma bɔ ko wa ko tiɲɛni don Mali ma ko yanni waati damadɔ cɛ ni sanu ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna tiɲɛ républicain kunnafoni fasiriliba n'o ye Musa Daɲogo ye Musa Daɲogo y'a jira k'a fɔ ale ye seereya sɔrɔ ka bɔ sanu yɛrɛ bɔba dɔw yɔrɔ la k'u y'a jira k'a fɔ sanu min bɛ bɔ Mali kɔnɔ yan
ko Mali jamana marabolo ɲɛmaw tɛ a kalama bi u t'a kalama sini Mali sanu bɛ bɔ togo min na a bɛ taa yɔrɔ min na ko kuma de ka ca Mali kɔnɔ nin ye sanubɔla dɔ ka kuma ye ko sanu hakɛ min bɛ bɔ olu yɛrɛw ka sanu dagaw kɔnɔ tile o tile ni Mali jamana tun b'a joona ko ale ma da la k'a fɔ Mali bɛ se ka kɛ fantan jamana ye ko olu ka sɛgɛsɛgɛli bɔra min kan ko Mali jamana bɛ ka yamaruya de di dɔw ma maa minnu bɛ u tɛ sanuko ɲɛdɔn wa i ka kɛ u ka maa ye ko maaw de bɛ sanubɔ la anw fɛ Mali kɔnɔ kuma dɔ la minnu tɛ hali sanuko yɛrɛ kalama u tɛ dugukolo tigɛcogo dɔn ko wa ko hali bɛ sanu dɔw jiru la k'u tɛ sanu bɛɛ lajɛlen dɔn nin bɛɛ de sɔrɔla Mali jamana gouvernement Mali jamana marabolo tigilamaw k'u ka ɲɛnawoloma an'u ka kɔlɔsilibaliya fɛ ko de bɛ ka Mali sanuko fa bi ko sanubɔyɔrɔ caman bɛ Mali kɔnɔ yan ko Ala kana su kɔrɔbɔ tile nka ko n'i ye malidenw ɲininka a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da ko Mali ye jamana filanan de ye sanubɔ la farafina gun kan nka ko Mali ka o jamana filanan jɔyɔrɔ ko aw maaw bɛ se ka nin faamu cogo di k'a fɔ Mali sanu bɛ bɔ Maliden kelen tɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ kelen tɛ min b'a ka baara bila ka sanu yɛrɛ bɔcogo kɔlɔsi wa hali sanu min bɛ bɔ ko sanu kɔlɔsi ko n'i ye Murula sanubɔyɔrɔ lajɛ bi sanu yɛrɛ tun bɛ bɔ kulu min fɛ n'u ko ma ko actionnaire principal First Finch ko ale tatɔ la a ye nafolo min sɔrɔ ka waa n'o ye ko bɛ taa jɔ fo sefawari miliyari 44 na anw ka jamana kan yan nin de fɔra sanu baarakɛla dɔw fɛ kunnafoni sɛbɛn républicain ka lase kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ o Murula sanubɔyɔrɔ kelen ko kabini a sanubɔyɔrɔ baaraw kɔni ɲɔngirila wa a bɛ ka ɲɔngiri ko baarakɛla maa 2000 ni maa 122 de tun bɛ baara la nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnni de bɛ senna bi ni ninnu gɛnna ka guwa 2000 ni guwa 122 gɛn ka bɔ baara la yala ninnu bɛna ta kɛ mun baarakɛla ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan kuluba min kɔni tun bɛ sanubɔ ɲɛmɔgɔya la n'o ye First Finch ko ale ye miliyari 44 ɲɔgɔn de bɔ Mali sanu na ka taa n'a ye ko yala nin maa 2000 ni maa 122 min tora ninnu bɛna ta baara la wa ko ka da ka siga tɛ min na ko sanubɔyɔrɔ in kɔni n'a ma datugu bi sini kɔni a bɛ datugu ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ma wuli k'u jɔ ka se ka surunalidon lase nin sanubɔyɔrɔ kofɔlen ninnu ma a ko ni a y'a sɔrɔ ma kan ka da olu ka seereya tigiw la kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ Murula sanu baarakɛlaw k'olu de bɛ ka guloki bɔ bi ka cɛsiri ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛ ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ hali ka sɔrɔ tigibatigibaw wele ka bɔ duniya jamanaw kɔnɔ u kana joona n'u mana bɛɛ sanubɔyɔrɔ in kɔni bɛna firi wa ne dalen don a la k'a fɔ an ka bi don kibaru kɛnɛ kan Mali jamana ɲɛmaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la furancɛ fanga ni donnatɛmɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga ɲɛmaw u tulo bɛ nin kunkanko kibaruya la ninnu kan ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen de kɛ ka se ka nin sanubɔla ninnu ka kulekan n'u ka cri de cœur u ka damakasikanw mɛn ni Mali jamana jɔra jɔyɔrɔ la ninnu ka fɔ la an ka jamana sanuko o bɛ se ka sigi sen kelen kan wa ko sanubɔyɔrɔ caman de bɛ Mali kɔnɔ da bɛ ka se Murula SA ta de ma ko n'i ye hali Sajola sanubɔyɔrɔ lajɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ Komana min bɛ Tabakoto ko fɛn o fɛn bɛ ka fɔ Mali sanuko la ko Mali ye sanubɔ jamana ye ko maa minnu t'a ko joona k'olu de bɛ nin kuma in fɔ ka caya ko an ka jamana ɲɛmaw ye cakɛ bondaba dɔ sigi sen kan hali a ma mɛn an k'o de ma ko Société de recherche et exploitation de ressources minières o wele tɔgɔ ye SOREM SA ko SOREM SA jujɔ ni anw fɛ Mali kɔnɔ ko mun de kɛra sabu ye bi ni Mali jamana ɲɛmaw tɛ Murula sanubɔyɔrɔ ka se k'o kɛ u yɛrɛw ta ye ko fɛn o fɛn kan ka kɛ bi an ka jamana ɲɛmaw kan ka na ni magwɛw ni dabali ni fɛɛrɛw tigɛli de ko ale dalen don a la k'a fɔ se bɛ Mali jamana ye a kɛra cogo o cogo an bɛ don min na i ko bi hali n'a y'a sɔrɔ an ka jamana sanu bɛ bɔ a kɔnɔ nka sanubɔyɔrɔw kɔni ko don nataw la hali a tɛ mɛn bilen ko sanubɔyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna datugu nka ko ale dalen don a la k'a fɔ se bɛ Mali jamana ye ka sanubɔyɔrɔ 2 fo ka se 3 ɲɔgɔnna ma ka olu ta k'u la baara i n'a fɔ Sonarem hakilina tara cogo min na ko Mali kan k'i hakili to Murula Yatela Komana a n'a tɔw sanubɔ dagaw la walasa an ka jamana sɔrɔ a ka se ka sinsin nin kibaruya lasela kunnafoni sɛbɛn min fɛ an ko de ma ko le républicain a fasirila an baaraɲɔgɔn Musa Daɲogo fɛ an ka bi do kibaru kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ o Murula sanubɔyɔrɔ kelen ko kabini a sanubɔyɔrɔ baaraw kɔni ɲɔngirila wa a bɛ ka ɲɔngiri ko baarakɛla maa 2000 ni maa 122 de tun bɛ baara la nin yɔrɔ kofɔlen in na ko ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnni de bɛ senna bi ni ninnu gɛnna ka guwa 2000 ni guwa 122 gɛn
ka bɔ baara la yala ninnu bɛna ta kɛ mun baarakɛla ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan an ka fara ɲɔgɔn kan an ye seereya dɔw sɔrɔ ninnu ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana marabaw ma. Yan ye morila ye ni morila fɔra bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin sanubɔ cakɛdaba min ni o Buguni ale ye cercle kɔnɔna na ni o bɛ Sanso arrondissement fɛ ni ale ye sanubɔ cakɛdaba ye min ni a bilara sen kan depuis san 2000 waatiw la ni a ye koba caman kɛ Mali sɔrɔ boso ni siratigɛ fɛ. Ni sanubɔ cakɛda min kofɔtɔ filɛ nin ye sanubɔ cakɛda in ni a ye gɛlɛyaw sɔrɔ san 2000 ani 19 ni san 2020 waatiw la minnu kɛra sababu ye ka se ka cakɛda dɔ ni o ye cakɛda australien dɔ ye ni u b'a wele ko Fire Fincher ni ale nana I tɛgɛ don nin cakɛda in kɔrɔ yaasa a bɛ se ka labara cogoya min na. Ayiwa o baarakɛɲɔgɔnya kɔnɔna na o cakɛda in ale b'a fɛ ka I bɛɛ lajɛlen ye malien n'i y'a baarakɛlaw ta 100 o 100 I bɛ taa sɔrɔ 99 o de ye malien ye wa entreprise locale minnu bɛ n'olu bɛ baara kɛ olu bɛ maa min employé o bɛ taa jɔ maa 300 ani kɔla ka kɛni ni gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ye baarakɛlaw ka hakɛ lafasali jɛkulu min bɛ nin cakɛda in kɔnɔna na ni o ye syndicat ye syndicat national libre de minier du Mali ye ni ale bolofara min bɛ Sanso olu fana sigira ni kunnafonidilaw ye ka se ka kuma ni gɛlɛya kelen ninnu kan min ni a kelen don sababu ye bi ka se ka sunɔgɔ tigɛ Morila SA ale baarakɛlaw la. Gɛlɛya belebele san 23 in kɔnɔ an ma deli ka confronter ni gɛlɛya ɲɔgɔn na gɛlɛya min bɛ bi an ka société min bɛ Morila opéré la n'a bɛ fɔ o ma ko actionnaire majoritaire n'o société ye Fire Fincher société in bɔra Australie de kama le 1er novembre tɛmɛnen société in de taara pewu olu ka mɔgɔ bɛɛ ta ka tubabu bɛɛ labɔ ka taa Australie mun sara baarakɛla la mun sara jamana yɛrɛ la ka taa fɔ ko olu ka wari banna u ye wari min ta k'u bɛna baara kɛ ka Morila san bariki bolo en novembre 2020 ko wari banna olu bolo ma wari dɔgɔra sɔrɔ ko ka société datugu ko olu ta yɔrɔ o ye gɛlɛya dan ye dɛ alors que ni wariko gɛlɛya de b'i la Mali sariya ye bɔda dɔw yira I bɛ don o de kɔnɔ ni baarakɛlaw ye ni gouvernement ye k'a fɔ gɛlɛya ye ne sɔrɔ n tɛ se ka baara kɛ tuguni ni nin tɛ mais ni société taara so de u to u ka so dɔrɔn ka papier bila ka na ko ka baara min jɔ ko wari t'u bolo k'a banna donc o kɛlen e dun b'a dɔn min tɛ se ka marché mɔgɔ dɔw de bɛna pièce di mun bɛ don min na mɔgɔ dɔw de bɛna produit di min na mɔgɔ dɔw bɛna dumunifɛn de di min na mɔgɔ dɔw bɛna taji de di surtout carburant n'o ye gasoil ni essence ye o barika ka bon an fɛ yan baara yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni o tɛ mɔgɔ dɔw b'o di bon olu de ye nin kuma fɔ k'u to jamana kɔfɛ k'a sɔrɔ o mɔgɔw ka miliyari caman de b'u la fo miliyari 20 kan o juru b'u la Malien société mun fana bɛ yen o Malien société fana ka miliyari hakɛya b'u la donc o kuma nin fɔlen k'a fɔ olu taara olu tɛ na tuguni e ka juru bɛ mɔgɔ min na e yɛrɛ bɛ jɔrɔ a tigi bɛ ka juru sara cogo min na a tigi taara k'a fɔ ko a wari banna ale kun a dun tɛ Mali la a bɛ fɔ Amérique jamana Australie e tɛgɛ bɛ se ka da o kan cogo di donc o y'a sɔrɔ mun fɛn mun b'u bolo ka na d'a ma déjà hali citerne mun tun jɔlen bɛ taa la pièce mobile mun tun jɔlen bɛ taa la bɛɛ seginna ka taa donc an abandonné tora ten u yɛrɛ y'a fɔ ko ka min datugu ka baara jɔ ni baara dun bɛ jɔ baarakɛla de bɛ bolo baarakɛla ka hakɛ bɛ bolo I bɛ baara la dɔ fana ka dugukolo kan n'o ye communauté ye I jatigiw olu fana ka hakɛ bɛ bolo Mali sariya la da ye code minier ye sisan code minier ye barika min don sigida la n'o ye communauté ye bɛɛ b'a dɔn fana n'i bɛ taa jamana ka hakɛ dɔ de fana bɛ bolo e m'o ni hakɛ si jateminɛ e bɔra ka taa jamana kɔfɛ dɔrɔn komi n'a y'a sɔrɔ bandi dɔ de nana don dugu kɔnɔ I ko k'i b'a minɛ pour que ka tila I bolo a taara ka jamana kɔnɔ ka taa jɔ ka mɔgɔ ci I la kɛnɛ ma ni Mali tɛ ne ma diɲɛ kɔnɔ ne ma deli ka ni ɲɔgɔn ye exactement n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan gɛlɛyaba min bɛ an kan bi Morila maintenant laɲini min b'an bolo I ka question fila nana ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma an wulila an taamana an ye papiyew sɛbɛn ka gafew sɛbɛn ka taa u nɔfɛ fo u ka biri kɔnɔnaw la a ye wuli a k'an dɛmɛ a kana to cogo si la Morila a kana datugu domaine cité min kɔnɔ bi min bɛ intervenir jama kɔnɔna baara la o département tɛ bi an ma se yɔrɔ min ma ka taa kuma ɲɛfɔ o ye mais an ka jateminɛ na halisa kow ka suma parce que an jɔrɔlen don denbayatigiw de bɛ yan hali u ye baara min kɛ o droit tɛ ka sɔrɔ an kɔni bɛ k'an débrouiller ka se ka dɔɔni kɛ ala ni Malien société ɲumanw mun ye lettre sɛbɛn ka société dɛmɛ k'u ka machine u ka mɔgɔ bila a ka disposition na bi an bɛ ka se ka min ta ka se ka mɔgɔw ka baara kɛ mais n'an bɛ min ɲini u fɛ anw bolo halisa nin ko nin ka suma parce que dɔɔni dɔ natɔ la sini sinikɛnɛ nin ko bɛ na laban cogo di jamana ɲɛmɔgɔ bolo département de mine u ka wuli u ka fara Morila baarakɛlaw kan
ka fara communauté kan ka fara an ka direction kan pour que u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ mɔdula yɛrɛ ye mun ye mɔdula bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ ka taa yɔrɔ min na sini pour que an ka se ka jɔsi kelen dɔn an yɛrɛ la. nin ko in kɛlen do bɛɛ doni ye o de hukumu kɔnɔna na entreprise locale mun bɛ Morila SA kɔnɔna na ni o dɔ ye entreprise Yusuf Haidara ye ni ale bɛ mansinbaw ni mobilibaw ka olu lu ye mini ma cogo min na fana a bɛ a ta sɔrɔ ni maliyɛn caman fana employelen do a ka entreprise kɔnɔ nin ko in kɔni kɛlen do u bɛɛ kungo ye Yusuf Haidara ni ale ye cakɛda in ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ bɛ a ka jɔrɔw ani a ka haminakow yira ka kɛɲɛ ni Morila mini ka nin waati gɛlɛyaw ye. An bɛ yɔrɔ min na yan ye YHC ka garage ye n'o ye entreprise Yusuf Haidara. Bon an bɛ Morila location d'équipement ka taa machine pelle b'a la chargeur b'a la bulldozer b'a la ka fara girin kan ani camion min bɛ n'aw ɲɛ b'a la 7-7 fɛn o fɛn bɛ yen ni baarakɛminɛn don yan a machine ka farala mobila kan location fɛn an bɛ o hukumu kɔnɔ o contrat de b'a ni Morila cɛ an bɛ gun min ka bi don dɔ tɛmɛna an yɛrɛ kun t'a dɔn k'a fɔ an bɛ bi sɔrɔ yan ka sababu kɛ partenaire minnu bɛ yen ni olu tun ye yɔrɔ ta olu na wagati tun kɛra nisɔndiya ye an ma mais baara nana se yɔrɔ dɔ la a kɛra gɛlɛya fan bɛɛ lajɛlen an bolo précisément ne yɛrɛ parce que an bɛ site minnu kan hali yɔrɔ in bila nin position la k'a fɔ n ma se ka baara ɲɛnama kɛ a la a kɛra olu ka gɛlɛya sababu ye parce que chaque fois n b'a essayer n bɛ érager ka baara n ka yɔrɔ bila en position u bɛ n ka danna k'a fɔ an kana baara kɛ donc ne yɛrɛ tun ɲugula n yɛrɛ la parce que bi ye ne sɔrɔ a balila n yɛrɛ la quoi parce que ne bolo mɔgɔ minnu bɛ yen ni o ye communauté mɔgɔw ye parce que anw de ye communauté baarakɛlaw ye Dieu merci jamana b'a la k'a fɔ an kana taa tunga fɛ mɔgɔw bɛ ka sa jiw la u bɛ ka sa fɛnw na anw minnu bɛ yan ni an sera k'an débrouiller ka se ka entreprise créer donc ni baarakɛla nana sigida la a ka hami kan ka kɛ sigida la denw ka développement hali ni mini tɛ yen don min na u bɛ se k'u yɛrɛ ta u kan k'a ka hamina ye donc ne yɛrɛ bolo ne tun nisɔndiyara k'a fɔ u ka fierté kan ka kɛ ne ye parce que ni Morila ko a bɛ document bɔ bi ne ka entreprise de kan ka kɛ u ka document kɔnɔ c'est entreprise min créera Morila ka développer Morila ne de y'a fɔlɔ ye donc o fɛn kɔnɔna na u nana gɛlɛya caman ta k'an sɛgɛrɛ n tɛna don a bɛɛ la hali n ka équipement location u ye prison kɛ ka diyagoya la prix minnu ka d'u ye diyagoya an b'a jigin sous-traitance dɔw bɛ yan minnu bɔra kɔfɛla la ka na n'o ye tubabuw ka société mairie tun bɛ ne ka fɛn ta prix min na i b'a sɔrɔ tuma dɔw la o société bɛ ne ka prix ta o sanfɛ minnu b'u ɲɔgɔn cɛ a bɛ se 10 000 ma or société mairie ni mɔgɔ kan ka kɛ k'a fɔ prix ye mun bolo o de kan ka kɛ société mairie mais société mairie tun bɛ ne ka fɛn ta dugu ma sous-traitance minnu bɛ u bolo sociétéw la olu i b'a sɔrɔ 10 000 différence tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ donc u ye mangoya caman ni gɛlɛya caman ta ka ne sɛgɛrɛ n tɛna don a bɛɛ kɔnɔ mais ala bɛ mɔgɔ dusukun dɔn ni n bɛ ala fo parce que ala y'an kisi ka bɔ o kɔnɔ fo kana se u ka tagali ma c'est plus cela o tagalen gɛlɛya bɛ Morila kan an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ni ye ne ɲininka ne ka entreprise fa a n'a ba o ye Morila de ye ni bɛ dugawu ɲini yɔrɔ fɛ ni bɛ barika ɲini yɔrɔ fɛ n b'a ɲini Morila de fɛ c'est plus cela Morila ka gɛlɛya n'a tombera tuma o tuma a bɛ ne si ɲɛna donc n yɛrɛ seko ye min ye équipement minnu bɛ yan n ye waati dɔw ta dɔw tile 5 dɔw tile 10 n ye o dɛmɛ kɛ Morila ye n ye fɛn wɛrɛw k'a ye min n'o tɛ kelen ye gɛlɛya minnu bɛ yen bɛɛ ni seko de don bamananw b'a fɔ ko bɛrɛkɛ tɛ faku ye donc an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ne ni ɲɔgɔnna wɛrɛw an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que Morila bɛ se ka bɔ nin crise kɔnɔ an yɛrɛ bɛ se ka kɛ entrepreneur jɔlen ye cogo min na ka kɛ international ye a kana da Morila kelen ma donc o y'an ka hamina ye an kɔni bɛ an cɛsiri an seko dama yira bɛɛ lajɛlen na. nin mini belebele kofɔta in ni jamana ma wuli joona ka i jɔ nin bɛ kɛ nin mini in datugu ko in ayiwa nin mini yɛrɛ bɛ baara caman kɛ sigida la ka kɛɲɛ ni sigida lakanali ko n'u b'a wele environnement kɛnɛya ta sira fɛ o de kun kɔnɔna o kɛlen don ka nakɔw dilan salatiw fɔ ka taa se namasaw ni papayew ma mun bɛ sɔrɔ yen ka se ka sigida lakɛnɛ ka jikɛnɛ tɔbɔtɔ jɛgɛmara yɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin mini in kɔnɔ ka fara o kan nin sigi in sen fɛ mini ye a laɲini ka se ka dɛmɛ kɛ sigidalamaw ye
ye haka ja gɛlɛya bɛ u kan nka ka se ka sigidalamaw fana k'u ka ŋaniya yira kɛ hali ni a ma san tɔw ta sɔrɔ ka kɛɲɛ ni malo tulu ani fɔ ka taa se tuluw ma tulu min ni a bɛ mun yefigew la walasa ka se ka tile tɔɔrɔ ka o tɛmɛ u kan. Ayiwa minnu ye nin baara ninnu kɛ sanso kumandanlakaw fɔ ka taa se mɛrilakaw ani komini gɛrɛ min bɛ ka mini lamini ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma. Gɛlɛya kɔni bɛ sanso dala bi. An balimaw, kunnafoni lɔbɛnni ni kunnafoni fasirili bondaso min bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Sahel Tribune, o fasiriba ye Cɛnkɔrɔ Jara ye. Cɛnkɔrɔ Jara y'a jira Mali kɔnɔ kabini décembre kalo tile 20 tɛmɛnen ko an ka jamana sɔrɔtigibatigibaw ani donjalen bɛ sɔrɔbatigi minnu na olu yɛrɛw ka kuluba dɔw bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan, i n'a fɔ Conseil national du patronat du Mali ani Conseil malien des chargeurs, ko ninnu bisimilara décembre kalo tile 19 tɛmɛnen an ka furancɛ fanga ani waati latɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba colonel Assimi Goïta yɛrɛ fɛ. Nanzarakan na an ko de ma ko deux organisations du secteur économique, sɔrɔ ani nafolo jidili kuluba fila min bɛ anw ka jamana kɔnɔ, ala ko nin kelen bɛ ka do nɔgɔya nin kulu ninnu ma. Conseil malien des chargeurs ani Conseil national des patronats du Mali ninnu ye wulikajɔ min kɛ ka taa kuluba colonel Assimi Goïta kuma ɲɔgɔnya ko a laɲini dɔ tun tɛ dɔwɛrɛ ye jamana duwafiyɛ kɔnɔnaw na bi gwɛlɛya warala malidenw kɔni bɛ degun bɛɛ lajɛlen de la. K'u ni Assimi Goïta ye baroba de kɛ, o baro in ko laɲini foyi t'a la. An ka jamana denw bɛ fɛn minnu laga, fɛn minnu dun n'an ko ma ko produit de première nécessité, malow b'a la, tuluw b'a la, nɔnɔmuguw b'a la, sukarow b'a la, ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ, hali taji b'a la. Ninnu sɔngɔ bɛ se ka nagasi cogo min na an ka jamana kɔnɔ, an k'o de ma ko la cherté de la vie, ko kɛra maliden ka donna dugusɛjɛ taabolo ye bi. K'aw hakili b'a la farafina jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ farafina tilebiyan bolo fɛ, communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO, ninnu tun ye ɲangi gwɛlɛ min bi Mali kan n'a taara fo kalo 6 ɲɔgɔn na. Hali an ka jamana nafolo o bɛ latanga kulu min na farafina tilebiyan fan fɛ, Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA, ko ninnu bɛɛ lajɛlen de tun ye Mali ɲangi. O ɲangi in bannen kɔfɛ maliden minnu ye degun kun, maliden minnu ye muɲu kun, ko olu de bɛ ɲangati kɔnɔ bi, ɲangati min n'a bɛ ɲini kana dama tɛmɛ jamana kɔnɔ. Ko n'i ye an ka nasanaw ka nasan mpɔlɔnw lajɛ bi, ko balofɛnw sɔngɔw de yɛlɛnna, min ye an ka jamana yɛrɛ denw tɛ taa balofɛn minnu kɔ, produit de première nécessité, ko kabini an ka jamana tun bɛ ɲangi min kɔnɔ o ɲangi wulila, ko an ka jamana kantigiw kɔni dɛsɛra ka se ka dɔ bɔ nin balofɛn ninnu sɔngɔ la. Hali ni a y'a sɔrɔ a jirala k'a fɔ Mali dɔrɔn tɛ, ko jamana caman de bɛ dunuya kɔnɔ, olu bɛɛ de bɛ nin ɲangati wale in na. Nanzarakan na o ko de ma ko phénomène mondial, ko nin sɔngɔyɛlɛ min kɛlen filɛ nin ye dunuya kɔnɔ, ko nin ye ko caman de sabu ye. A fɔlɔ ye mun de ye? I n'a fɔ banajugu min tun bɛ anw kan, hali ni bana in ma fori fɔlɔ, an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka lasew la, o bana de welela ko pandémie de la COVID-19. O y'a sabu dɔ ye fo ka se kɛlɛjuguba min bɛ dunuya kɔnɔ bi, n'o bɛ Rusi jamana ni Ukraine jamana maaw de ni ɲɔgɔn cɛ. A ko n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen lajɛ, Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ko ninnu sigira de k'u bolo da u sen kan. Ko n'i ye nin gɛlɛya bɛɛ lajɛlen lajɛ, ko min y'an ka jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye, ko ni a y'a sɔrɔ ninnu tun m'aw sigi k'u bolo da u sen kan ka ɲina malidenw ka hamina ko kɔ, ko an bɛ waati min na bi ni kɔntun kɛra nin ko in ma, a tun tɛna se nin yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen na. Ko duniya duwafiyɛw bɛɛ lajɛlen n'i y'o lajɛ, min kɛra sabu ye ka duwafiyɛw caman kɛ sɔngɔ gwɛlɛnw jabala ye, ko tagali min kɛra jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba jabala la, Conseil national des patronats du Mali maaw ani Conseil malien des chargeurs maaw fɛ, ko laɲini foyi t'a la walasa ka da jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan k'a fɔ jamanadenw kɔni bɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen de kɔnɔ bi. Nin ye Kisima ka kuma ye, a ye laseli min kɛ u yɛrɛw ni jamanakuntigi ka baro kuncɛlen, nka ko maaw bɛ jalakili kɛ waati dɔ la k'a fɔ olu minnu ka kulu fila ye jamana sɔrɔbatigiw ka kulu ye, k'olu ye mun de kɛ faso ye, ko ni maaw hakili b'a la waati min na ɲangi jugu tun bɛ na Mali kan, olu ye wulikajɔw caman kɛ ka don ni balofɛnw caman ye, ko olu bɛ se ka min fɔ nin ko la. An ka jamana sɔrɔbatigiw
anko mima ko les opérateurs économiques soro tigibaw Mali kono ya ko lu chaman de ye u jeni rofi anka jamanadenw ka lafiya soroli la ka kɛ sabu ye jamanadenw yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu soroli kɔ n'an ko ma ko produit de première nécessité ko doni kana Mali kɔnɔ olu y'o baara kɛ conseil de malien de chargeur u ko olu tali min kɛra colonel Assimi Goïta bara k'u ma taa ɲɛ lajɛla wa u ma taa baro gwansana bɛnɲɔgɔnya kuma min bɛ olu yɛrɛw ka kuluba cɛ n'o ye secteur privé ani jamana ye k'u taara olu de ka ci la ko hali jagokɛlaw yɛrɛw ka kuluba dɔ bɛ yen n'o welela ko chambre de commerce k'o fana bɛ nin ko in na nka ko ale ye jɛndi conseil national du patronat ma ka taa ale nɔna bila kɛnɛ kan conseil malien de chargeur olu fana y'a jira k'a fɔ olu ye baarabaw de kɛ ka kɔn bi ɲɛ hali ni a y'a sɔrɔ décembre kalo tile 19 tɛmɛnen u yɛrɛw tun y'u ka maa kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa jamanakuntigi kuma ɲɔgɔn ya o maa kɛrɛnkɛrɛnnen o dɔw tun ye Kisima Sila ye n'o y'u yɛrɛw ka ɲɛmɔgɔ ye min ka baara ɲɛsilen don u ka baarabaw yakubayali sira ma président d'organisation professionnelle des chargeurs ko ale y'a jira k'a fɔ u taara kuma min fɔ jamanakuntigi ye ko don nataw la a bɛ komi ɲɛ bɛna sɔrɔ nin ko in na olu kɔni ta ye ci lase nka ko ale dalen bɛ ko kelen na ko min ye sɔrɔ tigibatigibaw ye ani jagokɛlabaw an ka jamana nafolotigiw n'olu bɛ wele dama surunyala ko opérateur économique k'olu jɔdaba de bɛ nin ko la an bɛ don min na i ko bi walasa ka sɔngɔ gɛlɛyaw kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ wa ko an bɛ nin bɛɛ la ko o jagokɛla dɔw fana bɛ anw tula Mali la bi ninnu fana de bɛ ka nin waati in kɛ u ka sɔrɔ waati ye ka gɛlɛya bin malidenw kan kunnafonidila ko Moussa Dek Bali min ye conseil national des patronats du Mali ɲɛmɔgɔ ye ko ale y'a jira k'a fɔ a ka cakɛ bonda o cakɛ bonda n'o kolonselen don ale la ko bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ni dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ walasa ka dankari gɛlɛya la an ka jamana kɔnɔ wa ko ale ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔba yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kalama kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɔnɔ ko wa k'u ye sigiko caman de kɛ walasa ka dadon kɛ nin ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la hali jagofɛn minnu bɛ doni ka bɔ jamana kɔ ka na n'a ye ko Mali gouvernement ka fɛɛrɛ ni dabaliw tigɛ joona walasa malidenw na se ka lafiya nin ye Moussa Dek Bali ka dantigɛli ye an balimaw walasa aw ka se ka bɔ nin ko in dɔw joona maliden dɔw tun bɔra ka damakasi kɛ damakasi min bɛ tali kɛ sɔngɔfɛnw gɛlɛyali la malidenw ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw sigilen bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ko gɛlɛya de bɛ ninnu ye ɲɛfɔli kɛ fo ka se an balimamuso n'o ko ma ko Rose fana ye muso ŋana ye Mali kɔnɔ bi min dɔnnen bɛ bɔlɔlɔ sira kan malidenw ye nisɔngoya kuma minnu fɔ wa u y'a jira k'a fɔ furancɛ fanga marabaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ danaya de dar'u kan fanga paroni kɔfɛ malidenw fɛ u ka se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔ o Mali bɔli gɛlɛya kɔnɔ a tɛ taa ni malidenw yɛrɛw ka lafiya ni malidenw yɛrɛw ka basigi tɛ baloko yɔrɔ la ko fo ka se bi ma yɛlɛma ma don ko la malidenw kɔni fitinɛlen don bi fo ka se a dan na an ka fara ɲɔgɔn kan an ye seereya dɔw sɔrɔ ka bɔ malidenw yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni sɔngɔfɛnw gɛlɛyali ye ninnu ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana marabaw ma an ka bi do kibaru kɛnɛ kan n'a fɔra ko embargo wulila ka bɔ an kunna mais foyi tɛ se ka sa Mali la an yɛrɛ nana jateminɛ n bɛna association di analyse bakuruba di association kan vie chère situation kan Mali la a kuma ka gɛlɛn dɔɔni an siranna min ɲɛ an ma taa k'a da n'i y'a ye an wulila tile kɔrɔ an wulila sanji kɔrɔ n'an ka segiw ye ka wuli ka gouvernement mɔgɔw an y'u tan k'u wagasi ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ fɔ u ye an kun bɛ ka siran bidon de ɲɛ mais malheureusement on a eu raison sur eux foyi de ma jateminɛ foyi ma kɛ min bɛ se k'an kisi bidon in ma plan de riposte fɛn fɛn fɔra gouvernement fɛ n yɛrɛ n bɛ jama bɛɛ ye seere yan jɔn bɛ se k'a fɔ k'a plan de riposte kelen bɔra sira fɛ a ma kɛ a kelen ma bɔ a sira fɛ kabi embargo nana julaw dɔw bolila ka t'u jɔ kɛrɛfɛ parce que u hakili tun bɛ exonération na exonération taara toto wo wa a taara ɲinɛ wo wa an t'a dɔn Choguel bɔra ka t'i jɔ CNT ɲɛfɛ ko a ye miliyari caman kɛ pour que ka plan de riposte kɛ exonération tununa sogo ko kɛlɛ kɛra yan an y'o kɛlɛ kɛ u y'a fɔ k'u ye 900,000 labɔ ko walasa sogo ka subventionné o danna tile 5 ma o tununa u tɛ jigin k'u ɲɛ jigin ka dugumamɔgɔw lajɛ
Vraiment, la situation est chaotique. Wa ante mɔgɔ wɛrɛ jalaki dɛ an bɛ gouvernement de jalaki an ka ɲɛmɔgɔw dɛ an b'olu de jalaki parce que nin dɔ in kun kan ka lasigi an ye nin fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ tiɲɛ na an ye welewelemadaw kɛ an ye alertes kɛ an ye memorandum di an ye fɛn bɛɛ di nka solution t'u bolo yan'u ka to politique kɛlɛ la an dala don o don dɔ ka jigin dɔ ka yɛlɛ karisa tɛ taa ne karisa taara an b'o sogo dun yan'a ka karisa mɔgɔ sogo dun karisa kama karisa dɛsɛlen bɛ institutionnellement an ye fɛɛrɛ ɲini o la anw tɛ politique mɔgɔ ye an k'a fɔ ko mɔgɔ ka wuli ka taa ka bɔ yen dɛ nka ni vie chère kɛlɛ ma kɛ ni vie chère kɛlɛ in de bɛ taa n'u ye je suis pas là pour être un oiseau de mauvaise augure mais aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ko kɛcogo la n'an ye a jate yɛrɛ minɛ fɔlɔ ne bɛ se k'a fɔ est ce que nin dabɔlen t'a kama de k'a kɛ comme un complot contre les plus hautes autorités parce que mɔgɔ tɛ se ka nkalon sugu dɔw tigɛ je m'en excuse mais il faut ni n'a kɔni il faut élever le ton parce que an sera an dan na sa fɛn bɛɛ fɔra ninnu ye an n'i y'a jateminɛ Niger an kɔrɔ essence bɛ ka feere 100 ni dɔrɔmɛ 8 yanni essence ka gɛlɛya ta an ye nin essence ko in fɔ ka dɛsɛ gouverner c'est prévenir mais mun de kɛra la foyi. U ma bɔ u ma kuma mugu la an da la don o don planning riposte don o don planning riposte kabini gouvernement in nana dɔrɔmɛ 1 ma bɔ foyi la a bɛɛ yɛlɛla ni kumana u ka vidéoman bɛ bɔ k'i fa ni ba nin jamana tɛ jɔ vidéomaniya kan jamana tɛ jɔ kuma kan jamana tɛ jɔ soutien kan jamana tɛ jɔ an ka taa dɛmɛ fɔ boulevard la don o don jamana bɛ jɔ avec des stratégies bien déterminées n'o stratégie ninnu kun taara bi an kun tɛ se yan bi. An ka sécurité alimentaire dɔrɔn ta fɔlɔ ni yɔrɔ taga la le secrétaire le commissaire au secrétariat de la sécurité alimentaire a y'i ɲɛ waga président ɲɛna k'a fɔ ko 65 000 tonnes de b'ale bolo o 65 000 tonnes na ne yɛrɛ de ye n ka investigation kɛ n bɛ tila ka état d'aw ma état min bɛ Mali stock la état min bɛ Mali stock la bi n'i y'a jateminɛ saɲɔ ni keninge ni kabala 11 000 tonnes ani buruburuni 11 067 tonnes o de bɛ n'i ye malo ta 11 000 ye tonnes ba 11 ni dɔɔni o ye Mali stock bɛɛ ye n'i ye malo yɛrɛ ta o fana tɛ o tɛ tɛmɛ 2000 et quelques tonnes kan en ala ni tila cɛ an bɛ se ka t'o la jamais k'i kɛ k'o défi ne ye chiffre minnu fɔ yan a tɛ wuli n taara ɲɛɲini de ne ye kunnafoni dila de n taara ɲɛɲini de k'a ɲɛdɔn ils ont n tɛ se k'a fɔ ko ils ont menti n fa filaw ni bɛnkɛ filaw don mais u ye kuma min fɔ vraiment sababa tɛ an y'u munu mɛnɛ k'u munu mɛnɛ ka dɛsɛ an ye ko sugu dɔ bɛɛ kɛ fɔra mɔgɔw filɛ de kuma bɛɛ u b'a fɔ k'an ka fɛn dɔ kɛ ne b'a fɔ ko n'a y'a kɛ cogo dɔ u bɛna fɔ ko on est manipulé par d'autres mais tiɲɛ yɛrɛ la indéfendable tɛ se ka défend quoi mɔgɔ min tɛ se ka dɛmɛ o tɛ se ka dɛmɛ ni sécurité alimentaire ko in na c'est une mafia qui est autour de là-bas parce que hali a marché minnu bɛ di a marché bɛ di gré à gré la surfacturation b'a la ne maa mun y'a fɔ bi bien j'ai toutes les preuves n bɛ tila ka wa stock fɛn min bɛ yan stock min bɛ yan n b'a d'aw ma a k'a lajɛ. Et je mets quiconque défi au Mali qu'on a mis ce qu'on a sorti pour le stock de Mali là. Le stock national lui est mis fort à quatre en réalité là. Donc en ce cas to ni galoinga. En ce cas to ni popa poina. Soit ou ka tient fort président, soit président avec a wuli ou ka coordination donc parce que ni vichar ko meto ko ça, il faut élever quand même le niveau du débat. En ce cas ça. Be ki bolo do akoro. An balimaw anw ka jamana kan kumabɔw bɛ yen minnu kale kan an'u ka laɲiniw tɛ dɔwɛrɛ ye fo ka dali masa ka diinɛ k'u sinsin walima k'u yakubaya duniya kɔnɔ o kumabɔn dɔ ye radio bɛnkuma ye aw bɛ do kibaruw lamɛn radio min na nin radio in ka ganseli a n'a ka dantigɛliw bɛɛ lajɛlen ye ala ko de alamisa tɛmɛnen ko alikuranɛ ɲɔgɔn danba de tun bɛ anw fɛ yan denmisɛnw ka wele ka na ɲɔgɔn dan kɛ alikuranɛ kalan na nka fo k'a jiraw la ka fɔ nin bɛɛ de sabu ye radio yɛrɛ hakilina taba ye n'o ye Burema
Dumbiya ye baramuso ɲɛmɔgɔba don ale de ye nin ŋaniya in siri ŋaniya in labolibaga o de ye Modibo Jalo ye alamusa tɛmɛnen aw minnu ma se ka nin kɛnɛ in sɔrɔ an ka dokibaru kɛnɛ kan kuranɛ kalan min kɛra a kun cɛra cogo di mun de bɔra a la sɛgɛsɛgɛli bolo ma anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ nin kɛnɛ kan o de ye Morikɛ Sisogo ye a ye ɲɛfɔli kɛ yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kuranɛ kalan in a kɔmasegi kibaruyaw lamɛn wa hali ni a jirala k'a fɔ maa min mana se sɔrɔ ko bɛna moto jakarta kelen sɔrɔ baaraw kɔni bɛ sen na hali alamisa nata nin kuranɛ kalan in wulikajɔ tɔw na jujɔn anw fɛ Mali kɔnɔ yan walasa laɲiniw ka se ka sabati Ala kelenbaci baw fɛ diinɛ dɛmɛli la o kɔrɔfɔw filɛ min kɔni ye alikuranɛ kalanba o bolodara an ka jamana n'o ye radio Bɛnkuma ale fiɲɛsiraw kan i n'a fɔ a fɔra aw ye don tɛmɛnenw na cogoya min na a kuranɛ kalan n'o ye a ɲɔgɔn dan o kɔni baaraw kɛra bi alamisa donya in na bɛn ani kelenya basigi ale kɔnɔna na karamɔgɔ jolen fila minnu tun bɛ ka baaraw lakɔlɔsi Yusuf Hasan ani Mohamed Kale olu tun bɛ ka min ye ɲɔgɔn dankɛla ninnu alikuranɛ a kamilu a bɛ maa minnu kunna hakaja ka se ka olu bila a ko la cogoya min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko baaraw kuncɛlen angurala min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ jolen ninnu minnu bɛ ka nin kalandenw ninnu walasa ka se ka nin ɲɔgɔn dankɛla ninnu lakɔlɔsi angɛrɛla min ye Yusuf Hasan la ale ye ɲɛfɔli kan ye ko in kɛra cogoya jumɛn na a ko kibaruya bɛ mun kan Yusuf Hasan a ye min sɔrɔ ka di an ma an k'an tulomada o fɛ ko in kɛra cogo min na an bɛ yan nɔ Ala ka bonya kɔnɔna na ni kunnajaba de sabula an ka directeur n'o ye Ibrahim Dumbiya ye a ye hakilila sɔrɔ k'a fɔ alikuranɛ a bɛ ɲɛnamaya sunkalo kɔnɔ dɔrɔn de ayiwa kɔnkuruw bɛ kɛ sunkalo kɔnɔ ni sunkalo banna o y'a bannen a y'a sigi ka hakilila jagabɔ ayiwa kuranɛ bɛ ɲɛnamaya waati bɛɛ waati cogo min na k'o hakilila jagabɔ kɛ k'an wele ka an fara ɲɔgɔn kan a y'a yira k'a fɔ an ka se ka kuranɛ ɲɛnamaya san kalo 12 bɛɛ donc a kana kɛ sunkalo dɔrɔn ko ye donc ni k'a fɔ ni sunkalo banna mɔgɔ bɛ ɲinɛ kuranɛ kɔ ka taa ni ka tɛmɛ ni ko wɛrɛ ye kɔnkuru ko tɛ kɛ foyi tɛ yen bilen ko t'ale hakilila ye parce que Ala ko de don Ala ka kitabu de don a ka di Ala ye ni fɛn bɛɛ Ala kumakan de don donc k'a b'a fɛ ka ɲɛnamaya waati bɛɛ ka mouvement dɔ kɛ a la o hakilila talen an ye a lagɛ k'a fɔ ka mɔgɔ ta 30 donc mɔgɔ bɛ ta kamil n'a fɔ an bɛ daminɛ sisan ni ye kuranɛ min ye kuranɛ bɛɛ durusi mɔgɔ 30 de tɔgɔ sɛbɛra o bɛ ɲɔgɔn jigi dɔɔni fo ka taa bila final la final bɛ taa kɛ fɔ dɔgɔkun 12 bɛ bɛn o de ma voilà donc u bɛna ɲɔgɔn bɔ minnu i n'a fɔ minnu bɔra bi minnu tɛmɛna i b'a ye don natɔ la u bɛna wele o bɛ kɛ fɔ dɔgɔkun 6 kɔfɛ parce que groupe 6 de sigilen don fɔlɔ olu bɛ tɛmɛ mɔgɔ 5 n'o banna an bɛ tila ka o classe tuguni o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc walasa ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a tɛ jɔ waati bɛɛ a ka continuer ka koronu walasa ka kɛ fɛn man di ye donc o de y'an ka laɲini tayibu mɔgɔ minnu nana ɲɔgɔn dan min kɛra ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ mɔgɔ caman y'a mɛn radio kɔnɔ mɔgɔ caman y'a lamɛn o ka kalan lamɛn donc hadamaden mana kɛ cogo cogo an y'o de fɔ hadamaden ko de don n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko la kabini i bɛ ka kalan kɛ i tɔgɔ sɛbɛn baraji b'i bolo Ala bolo bon kana ɲɔgɔn tɔ dafa ko kɔnɔ o ye hadamadenya ko de ye donc o de ka ko ja ɲɔgɔn bolo donc a mana kɛ cogo cogo dɔ kɔni bɛ tɛmɛ dɔ bɛ kɛ fɔlɔ dɔ bɛ kɛ filanan dɔw yɛrɛ bɛ bin donc anw de fɛ ka binnen don min Ala bolo o binnen tɛ parce que o ye kuranɛ kalan o ye baraji sɔrɔ alhamdulillah donc min kɔni nana kɔnkuru in kɛra wasa de parce que munna kabini i b'i tɔgɔ sɛbɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko kuranɛ bɛɛ de b'i kunkolo kɔnɔ mais hadamaden tuma dɔ la i jaabi tigɛ ko ɲɛ n'i ma deli a la walama i ka siɲɛ fɔlɔ ko la o sira de bɛ se ka denmisɛnninw dɔw sɔrɔ k'o panike k'a kɛ parce que a bɔ bila o kɔnɔ ko diɲɛ bɛ de bɛ k'u lamɛn donc mɔgɔ bɛ panike a la donc ka kɛ i n'a fɔ o t'a dɔn o tɛ o b'a dɔn mais o bɛ panike a la de k'u ka kalanta bɔ o kɔnɔ hali a bɛ kɛ mɔgɔkɔrɔba yɛrɛ la donc o la an kɔni bɛ o fo kosɛbɛ o ye kalancogo ɲuman minnu kɛ surtout min yɛrɛ kɛra fɔlɔ ye maa ye denmisɛnnin fitinin o b'a yira ko fitina tɛ kuranɛ kalan na quoi mais kuranɛ bɛɛ dafalen b'a kunkolo kɔnɔ fɛn fɛn nana kuranɛ b'a bɛɛ kunkolo kɔnɔ mais min sera ka bɛɛ dan o de kɛra denmisɛnnin fitinin ni Ala ka bɛn sema de inshallah min kɔni welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin u ma o k'a dɔn k'a fɔ kuranɛ e bɛ min dɔn ka na anw fana b'o kelen de dɔn minnu fana bɛ k'e lamɛn o kelen don yɛlɛma yɔrɔ t'a la o i ye min kalan i bɛn'o de fɔ ni basigi ye kana siran foyi ɲɛ i b'a kalan i ka kalan yɔrɔ cogo min na a bɛ e kunkolo kɔnɔ cogo min na a b'an fana kunkolo kɔnɔ ta dɔw b'a la an bɛ se ka fili yɛrɛ parce que bɛɛ bɛ fili kuranɛ na donc alakira sallallahu alaihi wasallam wa a jigira o de kan fɛn min don a ka gɛlɛn ko inna sanulqi alayka qawlan thaqilan fɛn min don fɛn giriman don fo a nana fɔ yɔrɔ dɔ la ko law anzalna hadha alqur'ana ala jabal
la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah konni qur'ana min flaga jigi on namba kalanka yala na ya ambulu ka kena fo ko fo tan kulu la kona ala kun jigi qur'ana kulu di sanfɛ ko ala sira yɛrɛ bolo ma kulu mu yugu ka mugu di ka da ka fɛn min bɛ a kɔnɔ ka girin quoi mais an b'a ta ka don an kunkolo la ka tɛmɛ n'a ye denmisɛnnin fitinin san 19 b'a durusi ka tɛmɛ n'o sen fila ye donc ala ka ko de an kɔni bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn n'u nana u ko hakili sigi k'a fɔ u bɛna min furu ye so kɔrɔna kelen yɛlɛma wɛrɛ t'a la an tɛna foyi fɔ min o ma deli ka min kala donc min kala yɔrɔ min na d'u ma yan nɔ o kana siran o kana foyi o k'u hakili sigi parce que nɔti tacogo in ka gɛlɛn n'i filila fili kɛcogo ninnu nɔti tacogo ninnu ka gɛlɛn kosɛbɛ i sigara o tacogo bɛ yen i kɔnkɔnna fana o tacogo bɛ yen n'a fɔra i ye da la o tacogo de bɛ yen i y'a ye o de ye kɔnkuru min kɛra bi o de ye fɔlɔ ni filanan bɔ ɲɔgɔn na parce que min kun bɛ yen min kɛra deuxième ye ale ta fɔra a da la i y'a ye ta kuma fili fo yɔrɔ kelen fo duguma suran yɛrɛ yala ka ko ye a y'a gɛlɛmanba in bɛɛ tɛmɛ ka duguma sanfɛ kalan yɔrɔ min ka gɛlɛn olu bɛɛ banna mais duguma suran dɛ a nana fili o de la fa fɔra a ɲɛna o de yala ka kabako ya donc a fɔlen a ɲɛna nin ta dun a kɔnkɔran de a yɛrɛ y'a ta a yɛrɛ ma donc o tɛ se ka kelen ye donc o bɔ ɲɔgɔn na o ye jagoya de ye min y'a ta a yɛrɛ ma ani min fɔra i ye donc o de y'u bɔ ɲɔgɔn na shukran min ye Amzaba ale kɛra jɔyɔrɔ filanan ye gɔrɛ kɛra la ka ɲininka yasa a ka se ka ɲɛfɔli kan ye nisɔndiya min bɛ ala Amzaba ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ ni ɲɔgɔnda in kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ ka di an ma an ka tulo ɲɛgɛlen jɔ o fɛ kɔntana kosɛbɛ puis a kɛra sababu ye n ye ko caman faamu n'ala sɔnna ma karamɔgɔ yɛrɛ ka kumaw kɔnɔna na k'an ka dɔ fara cɛsiri kan n'ala sɔnna ma an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ pour que inchallah siyɛn nataw la an ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye n'ala sɔnna ma ayiwa komi kɔrɔna ko kɔni pɛridi t'a la ala ta kɔfɛ pɛridi t'a la an bɛ min f'i ye dɔrɔn hali bi an ka dɔ fara cɛsiri kan n'ala sɔnna ma an ka karamɔgɔw u ka duwawu b'an nɔfɛ alhamdulillah an bɛ duwawu kɛ a bɔra nafolo min na ala ka jidi ala ka caman bila an nɔ na masha Allah alhamdulillah k'ala tanu sali caman ko ɲini ka kɛ an ka ciden ba in kan k'aw yɛrɛ fo an ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛra ni bɛnsema de kɛra ni bɛnsema de tayi طيب نعم سجلنا طيب نبي كلام طيب لا نعم أبي يرمجو طيب نعم في نعم طيب كافو كالسا أنا دفرة تسيروكا كداغا كرامو شوني كيلو بتسيرلا أم فينا كودم أمينو يكالاندوي كودمني تسيري كودمني جيجاي كودمني لسون شامتالي وكسبوا يقولي ركبارا نويوما كالا دلي على كاك جمانا ما فتحوي على كاك جمانا ما بسيجي على كاك جمانا ما هيري طيب نعم كوبيلا جلفو كفلا كان يونا شاما يرانا لا كان بين يونا شاما إن شاء الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. alhamdulillah me alatanu ngachate senimuni yake kafo afsanu wal mafere ay benzema drone do alamana ibesema alhamdulillah odrone atu nsirateme bo nyinga kalanke ni kuren drushi senu sirakoro an nga karamo mafo al Hussein Fofana toyode me bimina mfene be markaz toybala me ga kurane kiriu kala inshallah dalu fete mulo koma andele no ala dro ora harama di me imena fena to ibe wuli torani no me deligake hari awanyemo burama dumia mento anga fofo abi tagamala yoromna 2019 la kurane concours munke golfu la wentaro kalaba ay ma saba folo mun taata hijila alhamdulillah ne kero mo folo mento anga fo akera masaba nyuma ka tani fo maka cerla me do okay abi mbe ya onte an me yoro me do okay cerla ngalla ni yo pas na se ko sinata wana Ambalmao, ninde be dansiri ke anga bido kibarula.